foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaga cɛman ani musoman bɛɛ lajɛlen ma ani an filalikɛbaga cɛman ani musoman bɛɛ lajɛlen ma o k'a dɔn ni anw sigilen ye an ka walada kɛnɛ kan min n'a sɔrɔ a bɛ wele ko Feko tarika faamuya Hamawiya TV lamɛnbaga cɛman ani musoman an ka walada tɛmɛnen an kumana an karamɔgɔ Sidi Mohamed Dagdari a ka wulikajɔ ni a cira ni cikan min ye ka na se an karamɔgɔ Shana Ahmed Hamawulaw ma n'o ye ni tarika ye tarika min n'a sɔrɔ a bɔra Sheikh Tahara yɔrɔ ka bɔ an karamɔgɔ Sheikh Ahmed Tijani yɔrɔ alhamdulillahi rabbil alamin bisigili an bɛn'o kɛ an karamɔgɔ Shana Ahmed Hamawula a ka ko bangena cogo di cɛw minnu bolila ka se an karamɔgɔ Shana Hamawulaw ma minnu tagamana ka se an karamɔgɔ Shana Hamawulaw ma minnu yɛlɛla yɛlɛnka fɛnw ka kungo ani jiw tigɛ ka se an karamɔgɔ Shana Hamawulaw ma kabini alajɔnbaw la an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye dakunrɛ kungurunin olu kan an b'a ɲini aw fɛ an ka video in filɛbaa cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fɛ a ka video ninnu k'u aimer partager a ka abonné an ka page kan walasa émission nataw aw bɛ se ka niyɔrɔ sɔrɔ o la cogo min na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم يا جماعة الناظرين والناظرات أما فلك بات جماعة مسلمان بلجين فوق نال الإسلام يفعل كان صنماي نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتمنى كفر فلين ولين من دون أو بكا نيسي عندما بقوا بلجين ما أنا باجين نوسا فيسبوك amba dele Allah subhanahu wa ta'ala fa kashi jani kana da balindi ne o bela jelima aka onti ne islamai dine ka ani limana ko nyima ala ko diyama wato don ko fe amba fo o nyina anga walanda ina so abina kuma an karbo Shana Ahmed Hamawula aka ko bangini ne to mina bela jele ya don wala da temene nan ka fo an karbo Sidi Mohamed Dagdari ni tarika ni kana di an karbo Shana Ahmed Hamawula aborana ay jon yoro aborana ay Sheikh Tahara yoro mi eti misane kadi alede yurdundi an karama Sheikh Sidi Mohamed Dagdari ma o Sheikh Tahara Sheikh Ahmed Tijani dunya alede cinin tarikanye ka fo akati ni ka jom bene lala laba ni Sheikh Sidi Mohamed Dagdari an karama Shana Hamawula kan ni yurdundi am to amena ni yurdundi ra ama ale tamashan na so o de to folendo aye Shana Hamawula la ni nana na yurdun da ama yurdun o kɛra tile ye bolo tɛ se ka fɛn min dogo cɛw olu y'a ko dɔn kɔrɔn fɛ ani tilebu fɛ ka fara kɛɲɛkaw ani bayanfaw fɛ k'a sɔrɔ an karamɔgɔ Shana Hamawula a don a bɛ san 19 an karamɔgɔ Sheikh Sidi Mohamed Dagdari ka mɔgɔdamu cɛman a y'u bɛɛ lajɛlen kibaruya k'a fɔ u ɲɛna yurdu min n'a sɔrɔ ne tun bɛ k'a tigi ɲini alhamdulillahi rabbil alamin o yera aw k'a dɔn k'a fɔ nin de ye aw karamɔgɔba ye aw k'a dɔn nin de ye aw ka shekuba ye nin de ye aw lamɔbaga ye ka ɲɛsin an karamɔgɔ Sheikh Ahmed Tijani sallallahu alaihi wasallam karamɔgɔba in ka jɔnna tiɲɛtigiya kɔfɛ cɛ minnu n'a sɔrɔ u wulila ka se a ma an bɛna ka Shana Hamawulaw ɲini ni sababu aw ka lakodɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛna olu fɔ aw ye kabila ani kabila an bɛna fɔlɔ julaw la likilalu an bɛna dɔ fɔ olu la ka fara tijitikaw la ani walatakaw ani talmajibuw ka fara sɔrɔlaw ka fara shirafuka alhamdulillahi rabbil alamin an b'a daminɛ julaw la an ye kibaruya sɔrɔ cɛba minnu n'a sɔrɔ alajɔ dafalen don n'o olu wulila ka ɲɛsin an karamɔgɔ Shana Hamawulaw ma u ka sigida la n'o olu ye mɔgɔbaw ye alajɔnbaw don an ye o mɔgɔ minnu kibaruya sɔrɔ o ye mɔgɔ 17 ye alhamdulillahi rabbil alamin cɛba minnu n'olu wulila ka se an karamɔgɔ Shana Hamawulaw ma julaw la belebelebaw olu dɔ ye Alhaji Sanusi Jabi Dalwa dugu kɔnɔ n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye o Sanusi Jabi kɛra tile ye Hamawiya Tijaniya Muhammadiya tarika la ni ma cɛw y'a sɛgɛrɛ musow y'a sɛgɛrɛ ka yurdu ɲini a bolo kelen kɔfɛ mukadimiya u ye Ala bato o bato cogo sanuma in kan i n'a fɔ kira sallallahu alaihi wasallam n'a ka sahabaw u ye bato kɛ
ke cogo min na fo ka taa u se Ala ma. O tɛmɛnen kɔfɛ Bamakɔ yan an karamɔgɔ Khalifa Darame ale fana wulila ka se an karamɔgɔ Cheikhna Hamidullah ma nga kɛ mukadami ye. Tuma min na a kɛra mukadami ye cɛw ni musow y'a sɛgɛrɛ Bamakɔ yan di mɔgɔw ma u ye Ala bato o bato cogo sanuma in na fo ka se Allah subhanahu wa ta'ala ma ka fara a denkɛ ka Suleiman Darame. An karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman o de ye ale kɛ mukadami ye. O tɛmɛnen kɔfɛ Muhammad Darame n'o ye Khalifa Darame denkɛ ye. Alhassan Haidara n'o ye Sherif Alhassan Haidara o ye o kɛ mukadami ye. Wa ka fara Ismail Darame kan nin bɛɛ lajɛlen ye Khalifa denw ye Bamakɔ yan minnu kɛra ni Hamawiya Tijaniya Muhammadiya cɛbaw ye mɔgɔw ye u bɛ du minɛ u bolo nka Ala bato cogo sanuma na fo ka taa u se Allah subhanahu wa ta'ala ma. O tɛmɛnen kɔfɛ Maninka Mori kabilaw la an karamɔgɔ Gawusu Darame Tamakunda Senegali jamana kan nin bɛɛ lajɛlen wulila ka an karamɔgɔ Cheikhna Hamidullah sɛgɛrɛ ni ka du ɲini a bolo a y'u kɛ mukadamu ye ni tarikɛ ni a yɛrɛkɛra ni yɛrɛkɛ cogo ninnu na ka fara an Fagaba Jakite ka Guinée Conakry ni o ye Guinée jamana kɔnɔna ye bɛɛ lajɛlen wulila ka an karamɔgɔ Cheikhna Hamidullah sɛgɛrɛ n'u kɛra mukadami ye ni ka tarika in ka u du di mɔgɔw ma kɔrɔn fɛ ani tilebu fɛ ka fara kɛɲɛkaw bɛɛ lajɛlen kan. Mɔsiw ka kabila la Abubakar Mayiga Rahmatullahi dugu kɔnɔ n'o ye Burkina jamana ye ka fara Abubakar Musa kan ka fara Ibrahim Taslima kan wa Cheikh Mohamed Bun Abi Bakri ani Cheikh Mohamed ni Abubakar den ye Rahmatullahi dugu kɔnɔ an karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman o ye ale fana kɛ mukadami ye. O tɛmɛnen kɔfɛ ani Alhaji Muktar Kaya dugu kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra cɛbaw ye minnu ye wirdu sɔrɔ an karamɔgɔ Cheikhna Hamidullah ka sira in kan n'u kɛra mukadami ye ka wirdu di cɛw ma k'a di musow ma kɔrɔn fɛ ani tilebiw fɛ min ka kɛ tarika Hamawiya Tijaniya Muhammadiya in a yɛrɛkɛbaa ye kɔrɔn na ani kɛɲɛkaw bɛɛ lajɛlen na. O tɛmɛnen kɔfɛ Alhaji Seydi Mayiga Abubakar Dukure Kaulaka ka fara Kaulaka o ye ale kɛ mukadami ye. Alhaji Seydi Mayiga ale bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ni ye Burkinakaw de ye ni a tun bɛ wele o don ko Fouta El Oulia nin bɛɛ lajɛlen kɛra Hamawiya Tijaniya Muhammadiya cɛbaw ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. O tɛmɛnen kɔfɛ Alhaji Seydi Mayiga Abubakar Dukure Kaulaka o de ye wirdu di ale ma k'a kɛ mukadami ye ni nin bɛɛ lajɛlen nana kɛ Hamawiya Tijaniya Muhammadiya tarika cɛbaw ye. O kɔfɛ ani Alhaji Buwa Kana dugu kɔnɔ ni an b'a dugu wele ko Takuradi ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Hamawiya Tijaniya Muhammadiya kurumaw ye a n'a cɛbaw ye ni ka tarika in yɛrɛkɛ zikiriw ka da dugukolo kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ an karamɔgɔ Cheikhna Hamidullah sababu la. O tɛmɛnen kɔfɛ sumanaw na Alhaji Sheikh Orofan Ɲamina Mali la inshallah ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an ka tarika Hamawiya Tijaniya Muhammadiya cɛbaw ye minnu wulila ka an karamɔgɔ Cheikhna Hamidullah yɔrɔ ɲini Ala jɔn u n'u ka dɔnniw. O tɛmɛnen kɔfɛ Abdul Aziz Jire Ngunando Mali la bɛɛ lajɛlen wulila nin cogo in la ni ka an karamɔgɔ Cheikhna Hamidullah sɛgɛrɛ ka wirdu ɲini a bolo n'u kɛra mukadamu ye ka kɛ tarika in a yɛrɛkɛbaw ye zikiriw ka da fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ ɲamakalaw olu ka kabila la Alhaji Mustafa Sizuko Bobo Julaso Burkina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ninnu kɛra cɛw ye an ye minnu ka kibaruya sɔrɔ kabini julaw la minnu n'a sɔrɔ u wulila ka an karamɔgɔ Cheikhna Hamidullah sɛgɛrɛ ka wirdu minɛ a bolo. O tɛmɛnen kɔfɛ n'Ala y'u garisɛgɛ ka kɛ mukadamu ye u ka jamanaw na an'u sigiyɔrɔw la u bɛ wirdu di cɛw ma k'u bila an karamɔgɔ Cheikh Ahmed Tijani kan nin tarika sanuma in kan ka Ala bato i n'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sahaba sanumaw u y'a bato cogo min na. Alhamdulillahi rabbil alamin. An b'a da an filɛlikɛbaa caman na musoman bɛɛ lajɛlen tulo kan aw kana ɲinɛ an ka video ninnu a aimé ni a n'a partage o tɛmɛnen kɔfɛ a ka abonné an ka page kan ni ɲininkali minnu b'a bolo a k'o sɛbɛn commentaire kan ni Ala subhanahu wa ta'ala ye jaabi minnu nɔgɔya anw ye waati nataw la an bɛna kuma olu kan. An b'a fɔ aw ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. An b'a da tulo kan k'a fɔ an ka tɛnɛ nata in o walanda o bɛna boli ni cɛba kelen-kelen ninnu de ka tuguni minnu kabini kabila wulila hajiw la minnu wulila ka se karamɔgɔ Cheikhna Hamidullah ma n'u kɛra fitina yelenw ye jamana duniya fan bɛɛ lajɛlen fɛ dugu kɔnɔ ni ka tarika Hamawiya Tijaniya Muhammadiya k'a yɛrɛkɛ jamana kɔnɔ ni zawiyaw a yɛrɛkɛra duguw kɔnɔ olu sababu la ni zikiri dara jamanaw kɔnɔ olu sababu la ni Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ma an bɛna kuma o kabila in kan inshallah tɛnɛ nata.